Walai bamananw ko ko min ye hami ye o tɛ hami wɛrɛ furakɛ. Ni hamina i bɛ hakilina wɛrɛ de ɲini ka se ka kɛ k'o furakɛ. Falai ni ko y'a tigiw kɛɲɛ ni maa wɛrɛ k'i b'i da don a la n'i ma farati u bɛ sɔnda i la. Anw ka jamana kɔnɔ bi mun kɛlen don k'an sɛgɛn an lamɛnbaaw ka hakɛ to Falai an caman bɛ yen an tɛ k'an yɛrɛ sugu de dɔn fɔlɔ. An ye jɔnniw ye an tɛ se dɔ k'o de dɔn. Jamana in kɔnɔ Falai k'a daminɛ Modibo Keyita tile la ka na se fo min ye Général d'armée Asimi ma Falai président bɛɛ lajɛlen ko min y'u kamana gan o ye maliden ɲuman sɔrɔli ye. Falai walikan kalan ka ɲi kosɛbɛ nka ni a bɛ fara i yɛrɛ ta kan o bɛ sɔn ka i jateli nɔgɔya. Ni e ye walita kalan Falai n'olu ko k'u b'u ka maaw jate don min u tɛ se k'i jate dɛ parce que e t'u dɔ ye. I ka ɲi i ka kan de kɔnɔna na. Nin waati in na an ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ kanw anw ma olu don ba la kabini Modibo tile fo ka na se bi ma Falai. A dala kuma fɔli ka ca maa dun i y'i yɛrɛ de ye. N'i y'a ye maanifin i y'i yɛrɛ de fɔlɔ ye. Filaden a bɛ lamɔ filakan na fila taabolo la. Dɔngɔnɔden a bɛ labɛn dɔngɔnɔ taabolo la. Bamananden a bɛ labɛn bamanan taabolo la. Surakaden min ye burudamɛ ye maraka jɔkaramɛ maninkaw miyankaw sɔmɔnɔw bozow ka taa se fo min ye kakɔlɔw ma Falai. An ka jamana in kɔnɔ yan lamɔ bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka kan de la. N'i y'a mɛn den a denna dɔ de la. Bi mun y'anw sɛgɛn anw ka maakɔrɔw Falai olu tun bɛ bɛn u bɛ sigi nka u ka kɛlɛw u tun t'u ɲagami ɲɔgɔn na fiyewu. N'u kɛlɛla foroko la Falai n'i nana k'i bɛna kɔlɔnko don a la u b'a f'i ɲɛna ko ayi an ma bɛn foroko la o ye tiɲɛ ye nka kana fɛn wɛrɛ fara a kan. Anw bɛ fɛ cogo di bi Falai anw ka kɛlɛw ka ban k'a sɔrɔ mun ni mun tɛ ɲɔgɔn ye sira la an tɛ kɛlɛ la min na an ko k'a bɛɛ lajɛlen ferekete don ɲɔgɔn na an bɛ se ka lafiya cogo an bɛ tulo kɛlɛ la cogo di. An k'an ka maakɔrɔw lamɛn an ka taa an ka kɔrɔlenw sira fɛ an k'an ka kalanw sinsin an k'an ka adamadenya dɔn an k'a dɔn an ye sugu min ye o bɛ an lafiya. Bi mun y'an sɛgɛn an bɛ mun kalan an bɛ ka mun fɔ an ka maaw ye maa kalannen ye joli ye maa joli b'a bolo da yɔrɔ dɔn mun bɛ ka kɛ tɔw ye baarada jumɛnw bɛ yen sigida jumɛnw bɛ yen an ka baarakɛyɔrɔ la an yɛrɛ ko cogo di Falai bɛɛ ko jamana bɛɛ ko gouvernement bɛɛ ko président fɛn o fɛn mana wuli Falai bɛɛ lajɛlen ko ko président anw fɛ yan bi mun fana kɛlen don k'an sɛgɛn an bɛ maa labato kɛ kojugu. Filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na président de ko ten an taara yirituru président de ko ten an ye kɔbɔ président de ko ten Falai n'a tiɲɛna président tɔgɔ ti fɔ. Ministre de y'anw bila ka na ministre de ko ten ministre kuntilenna ye nin de ye e b'a fɛ ka ministre sɔsɔ Falai baara kɛli a bɛ gɛlɛya o la. An ka jamana ɲɛmaaw kan ka fɛn dɔ faamu maa minnu ye mara sigi anw kunna u ye mara sigi ni kan min ye u bɛ ka baara kɛ ni kan min ye an k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna bɛ kɛ olu yɛrɛ fɛ yen Falai. Maa bato bi yan dɛ. Hakili b'a la k'a fɔ jamanakuntigi dɔ tun b'an fɛ yan Falai a fɔra ko kaburudon k'a gabakuru fɔlɔ bɛna taa da kin dɔ kɔnɔna na u taara papiye di jamanakuntigi ma k'a ka d'u ye k'a yɛrɛ de ka na ko dugudenw ko ten Falai jamanakuntigi y'a jigin k'a d'a ka premier ministre ma o ye papiye minɛ k'a lajɛ ko walayi a y'a sɔrɔ a ma papiye kɔnɔna lajɛ ko ale kɔrɔkɛ b'a bonya koyi ko fɛn o fɛn k'a b'a d'ale ma k'ale ka taga o la. Muso nana papiye dayɛlɛ Falai a taara sɔrɔ mun b'a kɔnɔ ko kaburu don a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɔrɔkɛ k'a ma ko ɲuman kɛ. Ale fana y'a jigin ka taa di ministre min bɛ sobaw ni dugubaw jɔ o fana y'a jigin k'a jigin Falai fo ka n'a di min ye kaburudon dilanbaw ma. An b'an yɛrɛ de sugu dɔn hali bi. Nin bɛɛ bɛ anw ka sigi kɔnɔ nin bɛɛ kɛcogo bɛ anw bolo. Kasobo filɛ Falai a dayɛlɛ cogo a sigi cogo munna bi maaw bɛ siran ka taa kasobo baara kɛ sabula u b'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la ko n'i ma farati k'a dayɛlɛ k'i yɛrɛ bɛ k'a fɔlɔ ye nka maa y'a dayɛlɛ o ma don a kɔnɔ kuma tɛ ka minɛ. Fɛɛrɛw de bɛ yen banki ti dayɛlɛ kunfɛ Falai wari mara yɔrɔ ti dayɛlɛ kunfɛ
furu tɛ kɛ kunfɛ jigiya tɛ kɛ kunfɛ teriya tɛ kɛ kunfɛ ka kow ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn ka u baaraw kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ka kan k'o d'o ma n'an y'o bɔ an ka baara la k'a kɛ karisa an ka maa ye an den don an soma don an n'a ye kalan kɛ jogo jumɛn b'a la maanifinya taabolo jumɛn b'a la adamadenya taabolo jumɛn b'a la an ka sigidaw taabolo an ka jamanaw taabolo an ka sigiw kɛcogo fala ye mun ye décentralisation gɛlɛya mali kɔnɔ fala ye kuma kelen pe karisa k'aw ka fara maaw kan i y'o fɔ bamanandugu la i ye dugu ci o ti kɛ o fara n ka fala ye maa maa b'a kɔrɔ i t'a fɔ maanifin ma nkan tɛ taabolo bɛ ma dɛ nka anw kɔni fɛ yen bamanan fara n kan o kelen o ti kɛ dɛ o de ye a ye an k'a dɔn k'a fɔ an ye sugu jumɛn ye bi mun kɛlen don k'an sɛgɛn fala ye an bɛ fɛnw ta tubabuw ka kan na ka miiriw ka kan na k'an b'a lawalew ka kan na an n'an ka taabolow ti bɛn tubabukɛ nana yan a y'a ka mara kɛ a natɔ a kelen de nana muso t'a bolo den t'a bolo jabala t'a bolo o nana fala ye o taara k'o sigi ko dɔgɔtɔrɔ don ka dɔgɔtɔrɔso d'a ma ka so d'a ma ka mɔbili d'a ma ka tobilikɛla d'a ma ka sigiyɔrɔ d'a ma ka garde-corps d'a ma ka planton d'a ma ka ciden d'a ma e b'i ka so bi fala o kelen bɛɛ bɛ e bolo o tuma e b'a fɛ ka mun de kɛ e yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka kɛ ale bɔra jamana wɛrɛ la ka na ale ye garde-corps sɔrɔ a ye planton sɔrɔ a ye attaché sɔrɔ a ye sugulatalan sɔrɔ ko sabula a tɛ jamana in cogo dɔ fala ye bi o bɛɛ bɛ e fana bolo e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ ni e yɛrɛ b'a fɛ k'i yɛrɛ lafiya e yɛrɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ ye fɔlɔ fala ye bamakɔ kelen kɔnɔna na yan an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye yaasa buru kun ka dun i ka so fo tubabu ka tabali ka sɔrɔ yen furusɛtiya bɛ dumuni kɛ tabali la n'o tɛ buru kun tɛ d'i ma nka bi buru bɛ cogo di an ka k'an yɛrɛ ye cɛsiri ni timinandiya fɛn bɛɛ jamana tɛ se k'a kɛ fala ye nka min bɛ ɲini jamana fɛ o ye lajɛbaw ɲɛɲinibaw mɔgɔw magobaw kuranko jiko kɛnɛyako kiritigɛ yɔrɔ fala ye fantan ni ɲɛji se tɛ maa min ye n t'a to ala ma fala ye bɔ min don dɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dɛsɛ fanga la fo hakɛ a dɔgɔya tɛ dɛ se bɛ n ye bi n bɛ n tile kɛ n bɛ n dingo kɛ n kɔrɔkɛw bɛ fanga la n somɔgɔw bɛ fanga la n teriw bɛ fanga la i jija dɛ i fɔra maa kɔ maa bɛ f'i kɔ n bɛ se ka sabali o de cɛ ka ɲi ka se t'u ye ka sabali o de cɛ ka ɲi n'i y'a bɛɛ kɔ k'i bɛ se don dɔ la i kɛɲɛko bɛ taa n'i ye faamaw a ye aw maa minnu bila baara la a y'u ɲini k'u lajɛ faamaw a kɛlen don ka danaya da maa minnu kan a y'u baarakɛcogo lajɛ faamaw a ye wulikajɔ ni cɛsiri ni lakɔlɔsili fara aw boloda la faamaw aw kɛlen don ka danaya da minnu kan a ye jɔyɔrɔ di minnu ma u bɛ ka mun kɛ u bɛ ka mun kɛ ni jamana nafolo ye baara bɛ ka kɛ cogo di u ka baarakɛyɔrɔ la a y'a lakɔlɔsi n'o tɛ a degun barika bɛ ka bonya fala ye n'i ye maa maa ɲininka u b'a f'i ye ko ala ye mali sɔn ala m'an jɛ dɛ ji b'an fɛ yan fo ji woyolen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i donna bamakɔ i bɛ masaya segin ala ma wa an ka togodaw ka jugu ye ne yɛrɛ mana miiri k'anw ka sigidaw ye k'anw ka kungow ye k'an ka kɔbolow ye k'a ye ko ngɔku o bɛ falen anw fɛ yen fala ye maa t'a sɛnɛ maa t'a foyi zɛrɛn a bɛ falen a yɛrɛ ma ala ye min kɛ anw ye n'an yɛrɛ ma wuli k'an jɔ a tɛ ɲɛ dɛ wa fanga t'a bɛɛ kɛ dɛ gouvernement filɛ kɛla waati dɔ la ka i bɛ ka to fanga la fala hali ni maa min kun bɔra ka bi ko i bɛ ka nɔ tɛ yan a ye maaw b'o la k'u bila baara la koyi anw bɛ min ɲini gouvernement fɛ fala ye farancɛla fanga ka garisigɛba ye min ye jamanadenw sɔnnen don jamanadenw muɲunen don jamanadenw sabalilen don u ka kuranko lajɛ an dontɔ filɛ sunkalo la u ka musakakow lajɛ an dontɔ filɛ sunkalo la fala ye degun minnu bɛ yen u k'a dɔw lajɛ min ye tajiko ye u k'a sɛgɛsɛgɛ hali bi hali n'o y'a sɔrɔ tile fila in na an b'a fɔ alihamudulilayi kuran fana hali n'an b'a fɔ tile fila in na alihamudulilayi u k'a lajɛ hali bi fala ye kuma mugu tɛ maa caman bɛ kuma nka ni lawaleyali nana i bɛ taa tiɲɛ ye dɛ yɔrɔ kuran filɛ nin ye ale tɛ sɔn nkalontigɛ ma o n'i ye nkalon ta ka da ale la dɔrɔn i b'a ye yɔrɔnin kelen feerefɛnw bɛ ten sugu la tajiko bɛ ten bi ɲɛmaaw a ye minnu bila ka danaya ta k'a da u kan ko o y'aw ka minisiriw ye k'o ye aw ka directeurs ye k'o y'aw ka chef de service ye k'o y'aw ka gouverneurs ye k'o y'aw ka marabolo ɲɛmaaw ye k'o ye kiiritigɛlaw ye k'o ye préfets ye o ye chef de brigade ye
o ye gouverneur ye o ye lasigidenw ye fala ye u bɛ ka mun kɛ jamana ye ni jamana kuntilenna a bɛ ka taa cogo di dɔgɔkun tɛmɛnen jɛkulu dɔw nana an fɛ yan fala ye u bɔra maninkala u kun t'a dɔn min don nka an n'u kumana u y'a faamu u taara fala ye o ye anw ye fanga se min bɛ fanga ye k'o kɛ est-ce que o bɛ anw ye ni ko kɛra cogo o cogo a ye ɲɛfɔ cogo ɲini a la maaw ka kunfɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ dɔ b'u ka degun na i bɛ taa anw ka baarakɛdaw de la fala ye i bɛ taa mɔgɔw sigilen sɔrɔ marasibɔ sobiyeta pariwarikali dumunikɛ yɛlɛkolonbaci kuma tɛ n'i mago ser'u ma i b'a ye bɛɛ bɛ se ka wuli ka taa ten yɛlɛma ka don nin bɛɛ la min ka jugu o de bɛ taa k'i bɛ t'i ka kuran sara ko warimisɛn t'u bolo i bɛ taa banki la u t'a f'i ye ko wari t'a kɔnɔ u b'a fɔ k'i ka taa k'i ka sɛki man ɲi fala ye a ko gɛlɛyara sa dɛ nin bɛɛ bɛ ta ka da jɔnni kun ko fanga fanga fana k'a ɲɛ jigin duguma a k'a lajɛ min bɛ ka kɛ maliden ɲuman sɔrɔli fala ye bila ko tɛ sinina ko tɛ labɛn minnu bɛ ka kɛ a bɛ na taa sira fɛ nka a bɛ mɛn dɛ a bɛ komi perezan bɛ tilen ka min fɔ an filɛ kɛlɛ min na nin ye an bɛ degun min kɔnɔ nin ye a degun banni an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ anw de jɔyɔrɔba b'a la fɔlɔ parce que fala hali sɔrɔdasiw filɛ min na nin ye ni jamanadenw t'u kɔfɛ a tɛ se ka kɛ o ni jamanadenw ma sɔn a tɛ se ka kɛ o jamanadenw de y'a dɔn bi k'a fɔ ko nin taasira in ka fisa o la olu fana ni hakɛ min ka kan o dɔw ka kɛ u ye lafiya bɛ se ka na cogo min yaasa min ye baara in ye a tɔ bɛɛ lajɛlen ka sinsin fala ye an bɛ min f'u ye ɲangini ka ye mali la ɲɛmaa damadɔ bɛ yen bi fala n tɛn'u tɔgɔ fɔ nka u bɛ ka baara min kɛ a ka di ne kɔni ye a ka di ne ye parce que mali la n'i ye mɔgɔ tanu n'i ma farati i bɛ taa bɔ a ka ko dɔ kan i bɛ tila ka nimisa ɲɛmaa damadɔ bɛ yen bi u bɛ ka baara min kɛ o de y'a ɲɛ ye i tɛ se taa kuma t'a la deli t'a la foyi t'a la i ye a kɛ i bɛ bɔ yen n'o tora senna fala ye ka taa fan bɛɛ fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ ko la ɲɛmɔgɔ kura dɔw fana bɛ ka sigi fala ye an y'a ye u bɛ s'u ka baaraw la ni jamana ɲɛmɔgɔ sera k'a bɛɛ kɛ ten maa min bɛ min dɔn k'o bila o la fala ye o fana baara bɛ na ɲɛ sabanan ye min ye perezan yɛrɛ ka kuntilenna a ka miirina n'a ka baarakɛcogo u ka to k'a to yen a ka kuma lafiyalen sɛbɛn mana d'a ma a bɛ min fɔ fala ye ani n'a kelen taar'i jɔ ka kuma an bɛ min mɛn a kelen ka kuma na kuma tɛ bamanankan na o nafa ka bon ni sɛbɛn kɛra ka d'a ma ye sabula a lafiyalen degun t'a kan foyi t'a kan a bɛ min fɔ a ninkun na o de ye maliyɛnw mago b'o de la bi jamanadenw mago b'o de la bi a ka kunnafonidilaw ani maa minnu b'a kɛrɛfɛ u k'o dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw mago b'o de la n'o tɛ sɛbɛn min bɛ kɛ kuma caman mɔgɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o ye baaraw ye baara minnu n'o y'a ka kunnafonidilaw ka baara ye u k'u hakili to o yɔrɔ fana na fala ye ka diripa mɔgɔw k'u fo baara yɛlɛma cogo la min ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye a bɛ ka waleya minnu kɛ bi an ɲɛ b'a la fala ye sɔɔni sa an bɛna baro lamɛn n'o ye baro kɛlɛtigi ale bɛna ɲɛfɔli kɛ baara min bɛ sen na min ye fanga ɲɛnabɔ yɔrɔba dɔw fana bɛ fala ye u fana bɛ k'u cɛsiri yɛlɛma de ma nɔgɔn anw de lamina fala a ka ta ka d'an ma an tɛ baara kɛ n'an taara 9h an bɛ segin so midi n'an nana 15h an bɛ segin ka taa so o y'a bannen wa lakɔlɔsibaa bɛ nin bɛɛ la n'o ma lakɔlɔsi dɔrɔn a bɛ gɛlɛya nin ye sɔgɔmada in na kado ye an b'a di jɔnni ma bɛɛ ayiwa ko bɛɛ jɛ don mana hakɛ ko ten ka bɔ Keɲeba